upo karamɔgɔ dɔ b'a tunkara teri barokɛyɔrɔ caman ni min kɔlɔsi o la i ni jɔnna sigi tɛ ban nkalon dɔw la dɛrɛ a t'a fɔ ye kelen ye a m'a sigi yɔrɔ yɔrɔ a bɛ dɔ fɔ ye ala k'an kisi o ma bala cogo bɛ di bi Amadou Konaré ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma les échos wele o don a bɔli ko siɲɛ 600 siɲɛ 100 siɲɛ 60 ani siɲɛ 7 dɔ kɛra maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Seydou Fanɛ Seydou ko a ko mun i k'a dɔn Ngana Mamadi fo ko bilen don nka Ngana Amadou Konaré Ngana maa kɔrɔ a bɛ laban natigɛ wɔrɔ la o bɛ kɛ a ko yalima min kelen bɛ ka baamu de ka sɔrɔ futaka don talosi don a ko yalima ko in bɛ danga juma in na dɛ a bɛrɛ ta i k'a dɔn kunnafoni wɔɔrɔ la min ye jamana den bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔfɔ in mɛn nka min ye baamu de ka minɛni yalima i k'a dɔn mun de don a bɛ mun nɔfɛ maa yɛrɛ fana tɛ se k'a fɔ k'a sɛbɛndiya k'a fɔ fanga de kelen bɛ k'a minɛ sabula a minɛna don min i k'a dɔn maa minnu n'u ɲɛda datugulen don u ma dɔn u ma si dɔn k'a perepere latigɛ i k'a dɔn nin de don walima karisa de y'a ci o kɔni dɔn tɛ ban nka min kɔni jɛlen don ni sɛrɛya kɛra o ma n'a yɛrɛ sɔnma surun furumuso ka taa se den dɔw ma n'a kɛra olu ɲɛna a yɛrɛ ka du kɔnɔ falajɛ Amadou Konaré k'a dɔn ayiwa min ye mɛ kalo tile 2 ye k'a dugu jɛ tile 3 la i k'a dɔn dɔw kɔni nana tu so kɔnɔ gadaw ni ka a salu ka taa n'a ye sɛbɛnnikɛla ko in kɛ fura dama ka n'a bila bi maa si den kelen t'a dɔn min ye baamu daga ye i k'a dɔn soronin donbaa don maa kolo gɛlɛn don jamana kɔnɔ a dɔnnen don tɛ bila ko ye politiki maa kati gɛlɛnba don Amadou Konaré k'a dɔn a minɛ tɛ fura dama ni bi tɛ maa si den kelen t'a dɔn baamu daga kɔni a bɛ danga mina a bɛ bolo min kan kabako sɛbɛnnikɛla ko o de la min ye a baarakɛɲɔgɔnw ye i n'a fɔ soronin debaw n'o ye avocat bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye n'o ye ayiwa Batoni ye Sulemani Sumutera ale de ye ordre des avocats du Mali a ye kɔrɔfɔ in mɛn min kɛ a kumana a y'a jira k'a fɔ tile 3 min ye olu jɛɲɔgɔnkɛ n'u baarakɛɲɔgɔn ye mun de ka taa a minɛna minɛcogo min na ka tunu minɛcogo in a bɛ sariya sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ o tɛ kelen ye a filanan wa min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye u y'a ɲini fantan 4 bɛɛ lajɛlen la u ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la mun de ka b'i bolo jumɛn in kan a minɛcogo bi cogo di a bɛ jɔnni de bolo mun de ka bi yɔrɔ jumɛn in o tuma olu dun ye sariya dɔnbaw ye u ye sariyatigiw ye u bɛ nin ko in sɛbɛkɔrɔ kɔn u b'a ɲɛfɔ diɲɛmaa ye ni ka diɲɛmaa ladɔnniya o tuma u bɛ wele da kɛ Jackson 4 tɔnba minnu bɛ hadamadenya sariya bolo ni k'o sɛnsɛn k'o sabati u bɛ wele da ko ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ jamana min kɔnɔ fo k'a fɔ bi min ye hadamadenya sariya bolo ye olu tilennen don o tuma jamana avocat bɛɛ lajɛlen kuma ka don u bɛ kangari da kɛ min ye jamana sariyatigiw ye k'o wele u ka wuli ka jɔ kɛ min ye baamu daga ye a mana kɛ ayiwa bolo kan i k'a dɔn a ɲɛ ka dɔn sabula ko wɛrɛ kɛra a minɛni don telefɔni fɔn fɔ n'o bɛ mun da ka bolo u ye telefɔni in bɛɛ lajɛlen bɔsi a la ni ka taa n'a ye o dun fana y'a damata sariya sɔsɔ de ye sabula hadamaden i bɛ baara kɛ ni telefɔni minnu ye i ka gundo n'i ka maayaw o bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ maa wɛrɛ man k'o fana dɔn sariyaw fana sɛbɛkɔrɔ kɔ o tuma olu min ye ordre des avocats du Mali u ye tabalen gosi min ye baamu daga ye n'a bɛ bolo la u ka ɲɛfɔli kɛ a bɛ bolo ka cogo min na o ɲɛ ka dɔn a ka se ka ye kuma ka k'a fɛ ni min don o ɲɛ ka se ka dɔn waasa u ka se ka dabali tigɛ siga t'o la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ les échos kɔnɔ wele karamɔgɔ Daba Tunkara su sɛminɛ kuma o bɛ dɔ bɔ su la o ye tiɲɛ kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako Laya Jara nin ye Laya ka sɛbɛn ye Laya ko maître Muntaka Tali kɔfɛ min ye funɛnkɛni 2 wɛrɛ bɛ yen e k'olu fana ma salo wa min k'a dɔn k'a fɔ Musa Jire filanan cogoya ko Yusu Daba Jawara sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin maa 2 lajɛ ninnu ye funɛnkɛni ye waati tɛmɛnenw na minnu y'u k'a kɔrɔ ta kosɛbɛ ni k'u ka dusuma kasaya jira k'a kɛ ni jamana mara taabolo ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na i ko bi u y'o kɛ k'o ba ka o wulikajɔw kɛ fo ka kulu sigi kulu min bɛ yen i k'a dɔn n'u y'u ka nisɔngoya jira u ko min ye k'a dɔn awa an ka transition fanga a bɛ ka taa bolo min kan a waɲɛ tɛ olu kunkanko ye i k'a dɔn sabula kɛtaw fɔtaw ani jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan olu yɛrɛ fɛ k'a tɛ sira jɛlen kan sɛbɛnnikɛla ko u y'o welew n'o
y'o tabale gosi waati ja fɛn ma bɔ o la jamana y'u to yen u ma sɔgɔsɔgɔ u ma ɲɛgɛɲɛgɛ nka min ye tile fila in na attaquement min ye anw ka jamana sɔrɔ n'a kɛra sababu ye ka maa caman bonɛ u ni la minnu y'a min minnu m'a min k'a bɛɛ lajɛrɛlen don ɲɔgɔn na karamɔgɔ Daba Tunkara fɔ ka taa se Mali yɛrɛ ka ministre min bɛ kanako kunna ka na fɔ i k'a dɔn bi o kan ni k'o bonɛ o ni la i k'a dɔn maa kunfɔlɔ minnu minɛn'a la karamɔgɔ Daba Tunkara a n'a kɛ ni jaabi dɔw b'a la ka bɔ maa minɛlenw da koyi barisa maa o maa bɛ yen n'olu minɛna i k'a dɔn ɲininkali busamisɛnnin ma gɔn i la karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛɛ ka baara ni an bɛɛ ka dibidibi ni an bɛɛ ka kɔlɔbɔ kɛ fɛn dɔ y'an ka talifo ye bi i m'a minɛ i k'a dɔn i bɛ ɲininka i dala k'a la talifow bɛ lajɛ i ni diɲɛ ɲa ɲɔgɔn wele a y'a mɛn ni mɛn fɔ ɲɔgɔn ye a y'a mɛn ni mɛn ci ɲɔgɔn ma karamɔgɔ Daba Tunkara i k'a dɔn hali ni e yɛrɛ y'a fɛn dɔ sɔsɔ k'o tɛ can ye i na i ka talifo kɔnɔna nɔjɛra ni dɔ wɛrɛ taara sɔrɔ ye karamɔgɔ Daba Tunkara a laban kumada bɛ ba i bolo a laban dalu dɔnna sɔrɔ walima fɛn na sɔrɔ i kɔ min ni dalu bɔn bɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Bamu Daga minɛlen kɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ o suma k'o dusuma jɛ min ye Musa Jire u taara bɔrɔ biri o fana kun na k'o talon nɔfɛ u taara n'o ye maa dɔ taara yɔrɔ min na Yusu Daba Jawara n'i y'o ko fɔ maa min bɛ yen n'o ye Mamudu Diko o masurunyana maaba don barisa waati min na i k'a dɔn Badalabukaw ka limami a b'a ka wulikajɔ a n'a b'a tan ni fila fili la kulenkɛni minnu farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ awa ni Diko yɛlɛnna kulu anw na yɛlɛ kulu n'a jiginna an na jigin i k'a dɔn Yusu Daba Jawara a bɛ olu cɛ ma nka sɛbɛnnikɛla ko awa min ye tile fila in na a fana a tununa pelengetew yala ta yɛgɛw don wa walima a kɛ mɛ ɲɛ di o fana ɲininkali tɔ min bɛ n'a ma sɔrɔla k'a fɔ sɔrɔnadobaw avocaw olu kɔni ye réunion caman kɛ barisa kunun bɛɛ lajɛlen y'u sɔrɔ hali bi dogo ni dogo réunion bɛ yen walasa u ka bɛn kelen kan walasa u bɛ se ka hakilina jumɛn ta Mundaga ko la u da ye fɛn minnu fɔ i da sera o ma u ka hakilina jira k'a fɔ Mundaga a ɲɛ ka ɲini nka min ye nin funankɛni fila min kofɔlen filɛ karamɔgɔ Daba Tunkara olu fana minɛna yɔyi i k'a dɔn a bɛɛ ye taabolo kelen ye barisa maa minnu ye seereyaw di olu caman y'a jira k'a fɔ maa marifatigiw maa tɛ i k'a dɔn n'u ɲɛ woni tɛ i t'u kunkolo ye kuma t'u sen ma u bɛ se ka bɔrɔ biri kun na ni k'i cɛ yɛgɛw ni ka taa n'u ye o de ye bɔnɛ ye o Allahu Akbar Ala m'an kisira i yɛrɛ t'a di bɛ est-ce nin na hali yɛrɛ den t'i minɛ k'a sɔrɔ i t'a dɔn wa olu de an ka kule ninnu ye wa hakili b'a la n dɔgɔnin dɔ bɛ yen a da kun ka di kojugu min ye Daragɔ ye Amidu Jara Daragɔ a bɔra émission na radio clé du la je ko a da kun ka di kojugu a da ka di dɛ ka baara Daragɔ maanifin dama ni cɛnin da ye o a bɛna don min bɔn n k'a ma dɔn i y'an sɔrɔ yan o kɛra i ɲɛ b'a la anw bɛ fɛn in na k'a kɛ daɲin'a la dɛ sira dɔɔni vari ta kan a ko kɔrɔ anw kɔni tɛ ne labɛnnen don ne k'i labɛnnen don labɛn bɛ na de ayiwa a don a bɛ tila émission na tile du la u sina ka bɔ ten cɛ naani ka sin ka bɔrɛ in biri a kun la k'a talo tɛ a ɲɛna k'a tulonkɛɲɔgɔn dɔ don a b'a dɔn sɛbɛn kuma ye o y'a sɔrɔ u yɔrɔ janyana est-ce que a b'o bɔra la Daragɔ a ma kɛ maaya fɔ o walahi o dun y'a sɔrɔ ale a labɛnnen don cɛ y'a labɛnw na wa yala anw Seguka denw n'an bɛ bɔ Segu kuma an bɛɛ b'a labɛn bon ni ne b'aw Segukaw ka fiyɛ la fanga ma na ka ban labɛn jɔda fɛ karamɔgɔ ni mobili belebeleba dɔw V8 ba dɔw bɛ yen n'u y'i kɛ i kɔni i ninakilili a da bɛɛ yanni kunkolo ka don mobili in kɔnɔ ko bannen a bugɔli ni fɛnw bannen kɔfɛ ne taara lajɛ ne ko non k'a kɛra cogo di a ma fili ma kɔni ayi a ko kɔrɔ wallahi n bɛ tiɲɛ de f'i ye dɛ a don ɲinɛna n ka sɛbɛn dɔ de kɔ ne ko fana ye ne yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ yan e ka bita bɛɛ b'i kun wa Amadu ko dɛ ne bɛ bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le matinal sɔgɔmada joona a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 20 ani siɲɛ 9 maa min ye nin sɛbɛn a ko a de ko Isaka Siribe Isaka ko a k'i k'a dɔn min ye kɛlɛ Ibrahim Boubacar Keita jamanakuntigi kɔrɔ a bɛ lahara nka e ko a bilama wasalen dɛ de sabula maa minnu kɔni b'a la n'u jɛra ka janfa sira a kama maa caman bɛ janfa in kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita a ye
ye fɛnko ye a ye hɛrɛ so ma a y'o ta k'o kɛ minisiri ye a y'o ta ni k'o kɛ faama ye a ko Ibrahim Boubacar Keita maninka kɛ jogo o jogo mana y'a la maa o maa delila ka ɲuman k'i ye n'i y'o janfa Ala t'i fa abada k'a sɔrɔ i ma malo diɲɛ na a ko Ibrahim Boubacar Keita a bilama kɔni a nisɔndiya kaburu kɔnɔ maninka kɛ a na yɛlɛ kwa sabula janfa kɛbaaw k'a ka fanga sɛgɛrɛ fo ka taa fanga dafiri a ko i k'a dɔn nin caman malolen don bi a ko n'i ko ta k'a lajɛ a ko wulikajɔw bɛ kɛ tuma min Ibrahim Boubacar Keita tiɲɛ don politiki maa kolo gɛlɛnba don nka san 2020 i b'a ye k'a fɔ maa minnu n'a ɲɛn'u ma dɛ o caman de jɛra ni ka na janfa siri ka sɛgɛrɛ a ma sabula min ye Ibrahim Boubacar Keita ye i k'a dɔn fanga yɛrɛ de e yɛrɛ de n'a mankan anw t'a fɛ e ka yala u nana jɛkulu min sigi u k'a ma M5 RFP i k'a dɔn wulikajɔ nana boloda dabalijugu nana tigɛ fɛɛrɛ nana tigɛ fa bɛɛ lajɛlen na a y'u wele ka kangari daw ye aw bɛ mun nɔfɛ a ye nin minɛ ni fɛn o fɛn ka d'a ye ne jɛnna n'a ye a ye to jamana kolo ka suma ayi e yɛrɛ de ta banna koyi min ye e kunkolo yɛrɛ de ye an b'e yɛrɛ de fɛ hali n'i ye fɛn o fɛn d'a ma an b'e yɛrɛ de fɛ fo i ka taa a kɛra ten dɛ a ma kɛra nin tɛ donja ye dɛ nin kɛra miɲɛ sen kan nin ma kɛ kununko an kɔrɔ nka min ye dabali ban maa minnu bɛ kɛlɛ ni wulikajɔ la ko ka démocratie mankan ma olu de wulila président démocratiquement sigilen ka t'o gɛn fɔ Kuluba fo ka taa a minɛ a siso kɔnɔ o ma démocratie ko a bɛ ɲa ka taa gɛn fɔ Kuluba e b'o fɔ min sigira fanga na nin tɛ taamasiyɛn jugu da ye wa wallahi kabako do koyi min ye bɛnkɛ ye o ma taa bɛnkɛ sɔrɔ palais kɔnɔ ka taa bugɔ Ala de y'a bɔ ne ta kun sara jɔnkunda a kɛra dɛ Mali kelen kɔnɔ k'o kɛra jamana in kɔnɔ koyi wallahi Amadu Konare fasiriba ko a ko min kɔni Ibrahim Boubacar Keita ye a y'u nɛgɛn a ye kuma duman bɛɛ f'u ye cɛ yɛrɛ min kun b'a la n'a n'o kun ka surun diɲɛ fɛn bɛɛ ye ni fɛn tɛ dugukolo sanfɛ a delila k'a jɛ min na o de ye Imam Mahamud Diko a ko Imam Mahamud Diko i k'a dɔn diinɛ ɲɛmaa don wulikajɔ nana boloda taamaw a ma ɲɛ min kɔ Imam Mahamud Diko k'a bɛ min bi dɛ Allah ɲininkali tɔ a bɛ min bi dɛ ko a bɛ Algérie Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn k'a sɔrɔ a ye dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ani Diko bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min gɛlɛya in bi ban min yɛrɛ ye laban in ye min fɔra Diko ko la o yɛrɛ t'an bɛɛ fara jamana jugu kan minnu bara ka marifa ci k'u na jamana daji i k'a dɔn maa caman ka kɔrɔfɔ la Diko faralen b'olu kan o tɛ kelen ye a filanan a k'i k'a dɔn cɛ kelen dɔ a bɛ fɔ min ye Umaru Mariko dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko foyi ma wuli jamana in kɔnɔ gɛlɛyala a to a tɛ min na i k'a dɔn a bɛɛ ta parti politique min n'u k'a ma ko Sadi Yawuru bi kungo i k'a dɔn ɲɛmaa don sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn in na a k'i k'a dɔn fana an bɛ donni min na ko bi o ye Bamakɔ bila sɛbɛnnikɛla ko taa ɲɛfɛ a ko caman bɛ yen min ye sariya wulilen don olu nɔfɛ n'u min tɛ kaso la i k'a dɔn min sen kɔni sera k'a tila joona olu caman ye jamana in bila sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye hakilinaw ta k'a lajɛ jamana fan bɛɛ min kɔni ye ayiwa kasobo falen do bi n'i y'a fɔn fɔ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin kelen-kelenna fɔn fɔ filɛ nin bɛɛ lajɛlen janfa siri ka Ibrahim Boubacar Keita sɛgɛrɛ a dun y'u mago ɲ'u ye a dun delila ka i k'a dɔn k'u wele k'i ma kasi u ye a delila k'u dɛmɛ a ko i k'a dɔn docteur Sogɛli Kokala Mayiga a bɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ayiwa gɛlɛya ye a nana o fana sɔrɔ sabula o yɛrɛ delila ka kɛ premier ministre ye premier ministre in bi ban tuma min gɛlɛya laban nana sɔrɔ somin kɛra i k'a dɔn wariko dɔ la a ko k'i bɔ yen min ye Nangamani Dugajaabi Mohamed Yusuf Batili i k'a dɔn Arasbach i k'a dɔn o ye kumakɛla ye sɛbɛnnikɛla ko don kelen da kelen o kɔni ni Ibrahim Boubacar Keita ma deli ka bɛn n yɛrɛ b'o la o cogo di i bɛ k'a yɛrɛ ne yɛrɛ n'a ma deli ka bɛn don kelen da kelen mais tun bɛ e ni a cɛ foyi ne ta kɔni kun ye fanga ko ye a ka fanga minɛ cogo kuma ne n da kun y'o ye nka e y'o kɛ bonya kɔnɔ a ko nka min ye wulikajɔw ye min ye Nangamani Dugajaabi o fana laban o ye gɛlɛya sɔrɔ o fana bɛ kaso la Isa Kawu Jim i k'a dɔn ayiwa n'i ma ɲɛ kɔni k'i bi Ala a juguyara an bɛ kɛ k'ale bɛ nɔnɔ min ne ko i tɛ yen na kɛ nɔnɔ kun ye sa o i bɛ nɔnɔ min ye dabali bɛɛ de bɛ nɔnɔ kɛnɛ min kabi a bɔra Zeyina
a ya mangani ke kuya kakuma o do atagima la do ta meni mikro ngo ala kama akana na ngore foi se kaujim ga de maya ba ay kaujim to amore firela ako kaujim minye ay kasoke hanno so la fiye boda dirama bi klema dambele amore ko na Ricardo nunu bela jele wuli ka do de ke ibika no fe anda fa ki akika do kle flaina mi ngoni ye wuli ka do ni manga ngore nye o fana bengi nyini nga ay wa ba mu daga no fe mi nye shogali imam diko nunu bela jele kunye ay wa M5 RP ikado angana wi na ku vora nga bo mi nye ay wa gudron bilibili bay boulevard bay har madde de bid a fati te iba ko jino manga pièce boutique dashwa kana bazemba boutique dashwa suguba kono kata ka ana kolojinun da ka tapi mogadam tapini do be amudo ngama koro fami seliye Allahu akbar assalamu alaikum dinu ya almami o maga ministre de ama voilà andrege do wallahi mbi fon vo fie mbi fon vo fie ni detlo ngap may de ma wo ma de la ka nyuma ki yekle wallahi ayo ko ni wuli baldo ma ye nyuma ki yekle ni ma do ay wala ma ya jugu ya kana koroto jabi sa abada ala bo jabi nye fe do jati mine ala bi fenchema black asini kono nga java ble keba o chama jabi bi bo anyana atete taimo ya wallahi ubemi ni ma kele unde atete janva kana wuli ka jo bolo da ka jamana nyami kalo fla yani fanga bandi che kana jakwa ku de take sigata la akera o fenzora la che ka manda ere sile kaba akumba na kaba ere wa asimu goita anya bala de wallahi afronde koy andu ni fode aka furande ni mu yesebanye anye mimbo le matinal kono aka bi bolla karamo da batu ngura kuna fondi sebe nouvelle horizon mamani touré ni nyaka sebe mamani ko abenata date fe ka do femi no dabe nyini nga do alade général Modibo Kone mi nye ka do Mali service de renseignement nyema eko kuna fondi la te ka boni akunga puma ye doni sala barsa mi nye ka bi atakima kera kalo kile mwani duru ka bla bila puma chama be akara ngunu puma ye chama yere fana be o kara japma boye ni nye ka do ni klo manja ni ka do ete fer bereme wa hali ni klo fitini mbiku ni ye chama me karamo da watu ngora ete saka fefo barsa bela jerele sranendo fengo feme na daluti bolo ni mi kuna ja fochogo la a foli la na fochogo manya ibolo illa ba ikado inengala abiki kalai wal mai kado ni taka sebeniye ni sebeni bolo abiki kalai o de kama fengo feme talike service de renseignement Modibo Kone kabi attaquement kera akungango kuma ma chama ni yere mine do tate ikado siranyere do ta fengo fe karamo ikado kuna foni na jele ti bolo ni laba ni mi koloshala ilaba ka fote mepma wasa mauka fo kumpmana ni mi koloshola ilaba ibe febeli fo ma chama be kibaru ya ndu bolo barasa e kanga soro yoro mina ni ya soro uya dawla kamo ka kibaru ya dogo ka ke komo koye karamo da batungora ajabi soro mandi efe ilaba ini dadi walma ina puma gwanza fo o puma gwanza fo du be akololo do ame domina kama ma chama manga sumana tete o ngame domina iko bi nouvelle horizon olu pumana de olu bu sinzi mamu nga pumaka oye irisu ka kuna fondi sire do be nuba fa mako sputnika olu yere fananye kibaru ya mindi aka olu koko ufananya soro ikado awa anteri irisila ka munume ano Africa Corps olu ko nga juru kesra kanao ani réseaux sociaux kanao o kibaru ya disra do ko minye kado anga awa cheba ino e Modibo Kone ko eko kungo ka jogina ko eko amano ya pepewa ko minye kado nga fo bara ka bino damine walima ayo damine bara sa ma be service ya renseignement kuna na fori ye ko abita nyoro ina sini o ba soro atara e kaba ukoni o ba soro abora yere abete ni mo achama de trodo akafo muro ko ne bina Mancha FM na o ba soro nana kata mena Taliban nyanga camera bauche kana fe dem lamburu ni namiu do ere bloka na joli damo ko abina sini o ba soro kabi kuna sini anana asegina ma ere ti be gere muro ko ne nawa nyeta shishile do sa kalu kala fla ma gwa tugo lamburu do jaga gula ayo nam fama bi fare yaki nye ko godda ba digora ila o fama be nyeku ga gela magwe
nyehu ayi ni asore nye shijelu diri ko muro ko neta mi dugoni bi mende meiga ama se gwalila ka ko unyi jeluye ayi atizo ma nam sebani kala ko minye ka do ko cliff lina ko muro ko ne ko no ya bakele ka do nga foko abina baraw damine ka do bara indamine li annafa ka bo jamana ma bar sa mali be bolo mi ngabi ma chama me ka fakibi jalaki bi aransa imaka kala mo do batungura ko aransa ima o ka chesiri de o de ya to mi nganga ke o make ka do nga fo ma munungu naledo ka jamana a hograde ba ma be no dabi kala kari jamana ko la nunu nga laini kunye anga kibaro ya kunfolo la ka bela jerele daji ka jamana jose ufri ku bipi kala mo do batungura usa kona ma munumbe ani ka do kokoro do jamana jugu munumbe ka se ka anga malita ni nga shori olu tige olu ka namu ni nadlaw olu ka se ka jamana di olu mo ni nga ansege ango kokura o nga minye service de arasa mai wulika joni chesiri munge kala mo do batungura ka koble kumbe koble faga ma bonya ni mana kume chugo wocho kala mo do batungura ika do ano abeye o nga minye bibi na ka fo modbo kone aya yere soro abina ika do nga fo akabara ta atachugo korola kala mo do batungura ika do yekiboro ya dumanye ba sabina ke sababu ye halibi ma munu be nubu ka koula ba sauti mali no bla koy na be ma mi ngono di ko nunu ne bi mali to ke uti mali to koy ni mali de bi franywanga ande bi franywanga na me jugu ko be bla ka diga di nyogomo ka nga jamana ka tugu autorité ko ka mo de batungura ango ke wanga here be mina oyode na antura ni dinga dola do be yanfe do sebe mulo do bolo be mulo ka mo de batungura an laba de bi jugu deme ka anyere mine ni nga duma na funu fle anye mi mo nouvelle horizon kono aka bido boli amonel konare ne be mbolo karika do mbi boni sebe mi nuka ma le républicain orodugu je ko ani foro banyada abolu ko chien ba wolovla chien keme woro ani chien keme nani ni bi woro ni nani ma mi nyeni zebe atwa de ko sidiki adama damele sidiki adama ko akika do mi nye wulika do ni chesiri ambe daga sunoko ni gorondola nga mi nye awakana tigela mawye anga soro sukulu oluko ni mbu sebe korosho suna bana ika do lafia bana ni mali mal lafia olu tisuna anga ta juara seware menaka amodel konare ika do niya me sampre akisema ablima ika do debara kada ba manju tege awani safa kuruyi sebane kala ko wulika jo bolu dara cliff lina bokaro kalama ika do nyedi mi vura do ko di mi vura te sobla so mi ngera nunu mbeni wulika jo mina ni vura njeula adone do sabla sora su sigile nyabula ni ya meto kana vecteur arrière o de ko ni 120 mina be abela jele nega kule nga abela jele na ka ko keta do bi lajelike do bi kolashilike do be mugu shuru akonde ne ndo mekalo klinani ika do wulika jo boloka ika do so minana ke kafo mi ngone ba manju kulu badoye o fara le menyo anga mugu maka la taka sagila juara amodel kanare ika do yangadi yenye mami nu lafia le do yere dale do ala sabil hak ka fo foi dingele ngoni ndo lula olu koni ndaw ka koy amodel konale ikado sangaba wulo vla ni yo tasuma shuru toy abudo amodel konale kado yangadi yenyi mimbi jeni mimbe kolobi kari mimbi sa amodel konale kado oroni be kene ka mami nu jigina kana larweli ke u ya suro pick up o den woro o noni na nywana moto tse ka dan olu nona ne do nywana amodel ko na rek kata soro jaja barko chaman de fale be tadila o dugo lembe tula o bolo amodel ko na rek do bokera ni galama semene kala ko dama ko ma u yoto o boni kelela ar mem mali dugu mi no yese ware moti amodel ko na rek do ye fana magwen kata soro fana mi ngoni ye che biduru fo che biolofla olu bela jele fana farale menywanga aywa ani mototigi chaman de mobulu chaman de joledu ni sambe mo yu laje ka ala nyininga ala on ba feka ni nunu nge lahara dulenye ala ko nere ko sole do akoro u ko loy amulel ko nana oro be ikado chemi ndara lahara kata makeme sebene kala ko damako ma unana wulika do buluda so mingele do menaka ya vafe ka do ka fo mi ngoni nye aywa jekulu jugu doye olu fona be mununu salola amulel ko nana ni be karaka tu nyango ko ay ngubu to ka gide mi safe ka sikati kele mi u ba da shiga Allah fo cheka ke che chef d'état-major général ikado menaka akwelma imumbe uye kono fani daka mi nya Umar Jare Baroko ndigi baru sinaka foto op ma mba fe nunu ga bodnyena o yoro be
n'u ko law cɛ min dajira ye o ka taa maa 70 ye sɛbɛnnikɛla ko maa bi ɲininkali de kɛ jamana in kɔni fiyɛ ka bon fo k'a fɔ k'a to ten ni nin pankuru ninnu kun dɛ ni nin se ninnu kun dɛ yalima jamana in bi danga min na an kun bi to tan wa sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn wulikajɔ kan ka boloda min ɲininen don jamana den bɛɛ lajɛlen fɛ n'o y'an kelen na bɛɛ ye Amadu Konare k'a dɔn o de ye kunnafoni dili ye o de ye dugawu kɛli ye o de ye armée dɛmɛni ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara l'indépendant min ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka fasiri jamajɛkulu Isaka Traoré a ye sɛbɛn kɛ Isaka ko i k'a dɔn ni ko guanna karamɔgɔ Daba Tunkara fɔ fɛɛrɛw ka caya min ye i k'a dɔn kana ka se ka kɛ bili haki ye hali bi n'a ka bi korokaramaw olu kana se ka don an tu la ni kana dimi fosi don an na e ko i k'a dɔn bɛɛ tɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la wa n'a ma sɔrɔ k'a fɔ e bɛ ka kunnafoni di a di ɲɛma min ye lakanabaw b'a la ka kana kɛ a ɲɛma jamana marabaa ɲɛmaw yɛrɛ b'a la ka hakilinabaw ta jamana mara la a ɲɛma min ye i k'a dɔn an ka marabolo caman bɛ yen olu mɛrɛw ani k'a dɔn k'a fɔ awa kafow kunnasigiw karamɔgɔ Daba Tunkara ko u fana ye hakilinabaw ta dɛ k'a daminɛ Kati ka taa Kayi Kajolo ka gosi fɔ Mopti min ye i k'a dɔn k'a fɔ a sigida ɲɛmaw n'o ye mɛrɛw ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'u ye hakilinabaw ta k'a ye k'a fɔ an bɛ jamalajɛba minnu kɛ an bɛ kɔɲɔba minnu kɛ ka mobilibaw fa ka jama tugu ɲɔgɔn kɔ wore ni k'an woloki fa bɛɛ fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara n'o ye cortège ye ko i k'a dɔn k'a fɔ sariyaw taara ko k'a bɛɛ bɔ jɔ an bɛ waati min na i ko sisan a ko n'i k'a dɔn kibaruya in taara ka bi tali min ye laban min yɛrɛ ka jaabi bɔra o ye Mopti ye Moptikaw ka maire i k'a dɔn awa a ye sariya bɔ k'a yira k'a fɔ k'a ta bila fɔ ka taa bila don wɛrɛ la Moti kɔnɔ a ma fɔ maa ni maa tɛ furu dɛ a ye furu suna ani farida la nka furu bɛ kɛ ni ginda min ye ka pan ka mobiliw fa ka motow kɔrɔ ta ka se yɛrɛ ka jamakulu tugu ni ka dugu fifafi karamɔgɔ Daba Tunkara ko o ka dabila i k'a dɔn ka fara o kan min ye i k'a dɔn jama bi kafoliba fɛn o fɛn kɛ a ka dabila nin waati in na barisa a dɔw tɛmɛtɔ bi ye ka to yen ko kɔɲɔkɛlaw don u bɛna t'u munumunu hali an ka lakana bolofara cakɛda dɔw la walima u bi don jamakulu cɛ la maa jugu bɛ se ka don cɛ la ni ka kokolon kɛ a ko a kun ye o ye Mopti kɔfɛ Katikaw fɛ olu fana ka mairie min ye Zangadaw ye a fana a ye nin sɛbɛn ta a ko k'a ta bila ka taa bila don wɛrɛ la min ye nin jamakulu a ka dabila furukɛyɔrɔ la Kati wa ka fara o yɛrɛ kan k'a fɔ jamakulu ka tugu i k'a dɔn kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso kɔ ka taa mairie fa awa pan ka woloki la karamɔgɔ Daba Tunkara ko a ka bɔ jɔ fɔlɔ yanni i k'a dɔn ko a ka ɲɛsuma Kayikaw fɛ yen o kelen hakilina taara Kajolokaw fɛ yen o hakilina taara wa min ye mairie caman bɛ yen minnu ye k'o hakilina ta nka min ye danganaya dira maa o maa bɛ yen ni aw bɛna kɔɲɔ kɛ laada dɔ bɛ yen furu tɛ siri furukɛ kɔ furu yɛrɛ tɛ siri furumuso kɔ a tɛ siri jɔn wɛrɛ kɔ o ye seerew ye o tuma olu ka seerew u bɛ se ka don hali mobili 2 kɔnɔ u bɛna ka fɛn o fɛn ye bilaburu ye ani jeliw ka so wele ko k'a bɛɛ dabila a furu man ɲɛ cogo di ni so wele ni 2000 minɛ tɛ jeliw jɔda jɛn bɛ a ma ɲɛ dɛ kɔɲɔmuso nana kɔɲɔkɛ nana seerew nana jeliw mana furu man ɲɛ a ma ɲɛ dɛ ala nin ye n ko e ka nin lajɛ n'i ko ka furu kɛ ni kɔɲɔkɛ tɛ yen furu bɛ kɛ wa ayi ni furumuso tɛ yen dun a